سورة فصلت ne faranfasiya o ko foli sonoñe مكية makan soralo وآياتها aya o jate 54 آية bi duruni nane نزلت ajigina بعد سورة غافر ghafir sura ko fe بسم الله sura ndewna nane ala toye الرحمن ina la bolen tigi الرحيم ina kelen tigi dona آمين amin Allahu alam bi muradi تنزيل من الرحمن الرحيم kitabu yajigi fende kabo hina la bolen masayro hina kelen la yana kitabu do فصلت آياته aya o faranfasiya قرآنا kake kalan fenye عربيا arabuka لقوم يعلمون umboli mania بشيرا ونذيرا kabaye kakoye kumbosibaye فعارض أكثرهم uson chamman kankana فهم لا يسمعون utemeni kele وقالوا ko قلوبنا kaw duskun في أكنة abe datugulande kono مما تدعونا kala إليه ebe wole katamimba وفي آذاننا وقر wagirina lebantulo kono de ومن بيننا وبينك حجاب sutura fini yerebe awnice فاعمل barake إننا عاملون yere barake layre yene foccide awa kolu nyantala yere otleta ka kuma kana yere akatma ka chafe olu yerebe tuma ka chafe otlote aleta ina de قل mone ka إنما أنا بشر مثلكم ne pare kolo tigide kama nyogo يوحى إلي kila de ke kana ne أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين bole be plan ka foye الذين plan ka fomu لا يؤتون الزكاة jagade plan ni jagade kala kelem de وهم بالآخرة هم كافرون kafiri ni lare إن الذين آمنوا on libanara وعملوا الصالحات kabarayonke لهم أجر غير ممنون salatu ye sarabu ye saram ye tige fe tanayde قل none ka أئنكم yala aw لتكفرون بالذي awde be kafira ni wasaye خلق الأرض sam ye dokulo da في يومين le flakono kadamna kari ne tane وتجعلون له أندادا asna ke snow ke alay ذلك رب العالمين tango tigede وجعل فيها dokulo kono fe awa olde tlenna ni ta no dokulo re dilala le flakono nana وجعل فيها رواسي aye kulu sabatlo ke dokulo من فوقها dokulo samfe وبارك فيها ay barka ke alale وقدر فيها أقواتها aya kabalo jatemine alade dafe be dokulo ka obe kabalo jatemine no ala bolo في 4 أيام yobe jatemine ko bla dokulo ko سواء le للسائل nani kono mu dala kene no gini galba yede ثم استوى إلى o السماء fe dala kene kata samfe وهي دخان ka to samfla sislamado فقال لها ko samfla وللأرض dokulo ائتيا طوعا أو كرها aina ni dugona wala karballa na kadawye aina lawire na kadawye fana aw ka bande abantara قالتا la ko أطينا طائعين anana ni dugo kale فقضاهن 7 سماوات ayo kiri kullabe kake kaba kolo woron blaye في يومين lef la kono non وأوحى في كل سماء أمرها aya kachi dobla kaba kolo kelenglem bela وزينا السماء الدنيا ay sanglo folo inde masri بمصابيح ni misir ni la bawnya وحفظا ani tangana ذلك تقدير العزيز العليم ese masaka la tefende ni doni masaye لولو يبا jatamne ke ni doloye ta fankola فإن أعرضوا wanu yu kankan kaba فقل e ka fo أنذرتكم ya kungo si صاعقة songo kana مثل صاعقة عاد ko ada ka وثمود ka songo ka jogala izamu da ko إذ جاءتهم wala الرسل ni chidew nanuma من بين أيديهم je ko lafe ومن خلفهم ko lafe لا تعبدوا ka kana ko ibatu إلا الله ala قالوا ko لو شاء ربنا nam malati ya kanu لأنزل ملائكة maliko le jigida فإنا بما أرسلتم به كافرون on kafira ni feye o chiani mi yede فأما عاد amma ada qabla فاستكبروا olu yede bonyana في الأرض dukulola بغير الحق makani wa yesiyede وقالوا ko من أشد منا قوة o jonde fangaka girin katmanka jonde sementele katmanka أولم يروا ala ko yalo lugo fo lugo do ka ko ala mi خلقهم ala mi yoda هو أشد منهم o ka قوة gele fangana ani semena de وكانوا بآياتنا يجهدون kero bena kadke nan kawye ni sorai awa kire sallallahu alaihi wasallam
don la maka nyam ko baw o ya ñoo fara ñoo kal ka bakrefa ko ci de abikana ni qur'ana mi ñe awa ak ma dona do o ana do ko a ñogon kuma dona be ya aklante kuma do yemma kala je ula o bela kuma dona o bela dabal jugo tigi min be ye dabal jugo kala fere jugo tama babulo kuma dona abe beye ago yede wole ko bino ne ci dem la ñogona sallallahu alaihi wasallam ko ka kuma fe fo ka kenye ana do ka kalante kuma do o bela ni ka ñamo ube parla ñoo nga alkaba krefe yu ka kuma do na bla katra ci dema akata kuma fe fo ka kenye wa fana na ci dema sallallahu alaihi wasallam na ci de kam ako mamadu nena ni yinika ma ko baw sigle me ka jabi kono yembla kan yinika ko yalla ere kafsa wa trifa bla ere kafsa yi ere kafsa wa trimo ka abdul mutalib ere kafsa yi nana yinika odela e ka jabi kelen fonya beta ma ko baw sigle me kan kono beta jabi fuya cede makuma akube kuma de koy nena kono kon kan yininka ko nasro ede kafsa wala ni fa abdullah de kafsa nasro ede kafsa wala ni mo ke abdul mutalib de kafsa ki ka jabi kelen fo ka taw fuye nasro ifa abdullah kafsa ye o ye jobatu ni mo ka abdul mutalib kafsa ye olu ye jobatu an fana mo jobatu indila annolu beta wolo kele ebi ka ngen ka mantala o ngana so e ka sai fai e ka sai mo ke o fana fo an ko me na taw fuye kide da de kide ma fa momodo ne na kundo nyemo ko de blakana ko ko ni yininga jabi kele flatere jabi kele iko dama beta fuye ko sigile no kan kono ne de kafsa wala ni fa de kafsa ne de kafsa wala ni mo ke de kafsa ibe jabi dia na kono kide ni sura enta daminena ka kalankana abe atlo wala ba korobe ha kide na nasani nyoroina فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود chire sele mike ako chire kwa atota joya ni deli ni sinjie kana do farani kai joya no ya ta jabora chire ko libi kami fawye ala klem batui na ya kodioma nye auladi nyau babale ni songo kanye songo kami nyogonye ada ka ni songo da ka songo uyo kibara meo bolu ka sigerodo kami chire so yorola ako chire ka toto ni deli ni senjie kana ko idaninga ele joyami ora chire jora awulila atara ma korbo yorola la kawni ma korbo ya na to yede ko tiana kay ni nyami bora ya no ten yeda kamnya na to uyado ko amanya bulu ayo ko adun kerani ako kuma ba da ako ni mi fo ako na maso aka folema ko aban kungose ni songo kanye ina fo songo kam mi yonya ada ka woni samu da kawso awa imam furake
e cukro baliku ko ñoxon kuma donate e kata ni de kera jabi awa ya ni de foñe de e kuma ci ma fora yana ko fo gari ne tora haklila a jawlila asrana anan de fo de awa konna ma so tayma ka ba Allah srane songo kanye de songo kam mi yoxoñe ada ko ni samu da ko soro نعم فأرسلنا عليهم ريحا على كو أني مية جمعة دشي علما صرصرا أوا هذا كو مية في سمالية في أيام نحسات دون مية أوا دون ترى جويرة لنذيقهم عذاب الخزي كوسا أنو لنني أوا سامي مليا وجنكتلا في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود قبل هديناهم فاستحبوا العمى على الهدى kana kane kadina famya dima ka hakli dima ka kalan dima ikat lakaba kata galona oye yesra ye kad yere filide ke kalama fili فأخذتهم صاعقة العذاب الهون دوغيما جنكتا دوغيما سمكا ودي يسرون بما كانوا يكسبون سبو يكم جوما منك ونجينا الذين آمنوا أي موقسم لمننا وكانوا يتقون نسرنا لي هو على بيكسر على كتنا بينوفه ويوم يحشر أعداء الله دومنا نالك جوجو بلكفو إلى النار فهم يوزعون حتى إذا جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم ما كانوا يعملون awa ye fen fen ye baara kɛ taw ni kiri sera awa kafiri min ma wala mushriki min ma dalaminɛ tɛ i ni ala cɛ i bɛna jɔ kiri tabali la kuma bɛ minɛ i yɛrɛ ni ala de cɛ dalaminɛ b'a tɛ yen adamaden kafiri bɛ mun fɔ ala ye o don na ala i k'i tɛ tɔɲɔni kɛ bi to nyani harame yere kay te to nyani ke wa nedu malika mi tumbe nefe sebelina ay galo ne danna de mi flene ka kitabu kono ne mani kede yere dun ko ite to nyani ke bi wa ay mi tebe nya tara de ay galo ne danna de ala ko ka nya galo dayla ika shere jonye de shere kola ite masi ka shere ko lan te masi ka shere ala nyere de nyere ka shere ala ba fali ne yere ka shere do te hala yere ka shere ala ne yere ko de yere ka shere wala ala ba fama kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba bi koni yere ko wasara shere yere wala nem bi ka kuma nin to kala ala be nen noro ne memne ma be bina wala bɛ fɔ a senfo ye k'olu ka ɲɛfɔli kɛ tɛgɛw ye fɛn fɛn kɛ tɛgɛw yɛrɛ b'o ɲɛfɔ senw tɛmɛna ka taa yɔrɔ yɔrɔ b'o ɲɛfɔ ɲɛ ye min filɛ o b'o ɲɛfɔ tulo ye min lamɛn o b'o ɲɛfɔ kɔnɔbara ye min lakafɔ o b'o ɲɛfɔ hali kulusijala ye min kɛ o bɛɛ b'a ta ɲɛfɔ n'o tilala tuma min na dugukolo fana b'a bɛɛ télévisé يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها دوكولو فنان با بيجرا كا بيجفو يفف كاكا اي تاتو فلاني يدو تفلاني يبي كامونكي يرى جبي يرى لا تسلو يرى نو يالا كا جاتلاو ديكو اجو كوكو ني دوكولو منا بيبي كا ala ka jatalaw ube ki télévisé ibe yɔrɔ ibe ka min kɛ dokolo bi ka ta i nɔfɛ wala aradona awa abe joué i yɛrɛ ɲɛna de kabini nana diɲɛna fo k'i ta kɔrɔtɔ t'a la dɛ i ye fɛn fɛn kɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ i yɛrɛ la
dukula de b'a ɲɛfɔ dukula y'a jira i yɛrɛ sen fɔ ɲɛ fɔ o la kuma bɛ di nɛ ma ni bɛ sɔrɔ ka a sen fɔ jalaki ko mun na olu y'a ɲɛfɔ ko ale ka sɔsɔli kun yɛrɛ an bɛɛ ka kisi olu ka mun baara sew ni bolo olu ka mun baara ko kɔmi bɛ nin de nɔfɛ olu fana b'a fɔ ala de y'an kuma ala de y'an lakuma dɛ ala min ye fɛn bɛɛ lakuma. وقالوا u b'a fɔ لجلودهم u farikolo ye لما شهدتم علينا mun de la n'aw sariya an ma قالوا u fana b'a fɔ de أنطقنا الله الذي ala de y'an أنطق kuma كل شيء ala min ye fɛn bɛɛ lajɛlen kuma i y'a mɛn ko ala min ye fɛn bɛɛ kuma ja fɛn bɛɛ bɛ kuma koyi ciden y'a fɔ kabini bi ma se ko maa ka samarasɛn bɛna kuma i ye maa ka fini bɛna kuma i ye o fɔra o waati o mɔgɔ dara la sisan mɔgɔ bɛ se ka o la tugun ayiwa وهو خلقكم ala in de y'aw dan أول مرة dani fɔlɔ la وإليه ترجعون rabbil alamin bɛ segin ka taa ala de ma dɛ وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ala ko a kun tɛ se k'a yɛrɛ sutura k'a fɔ a ka tulolamɛnnu kana sariya aw kan ولا أبصاركم a ka ɲɛnafilɛliw kana ولا sariya aw kan جلودكم aw ka golow kana sariya aw kan ولكن nka ظننتم aw y'a miiri أن de الله لا يعلم كثيرا مما تعملون k'a fɔ ala tɛ caman dɔn kabini fɛnw na a bɛ min kɛnɛ aw ɲɛna komi ala ta ka fɛnw kɛlenw kalama o la tun bɛ k'a kɛ i bɛ se ka dɔgɔ i yɛrɛ la wa n'i dɔgɔra i bɛ se ka dɔgɔ i bolo la i bɛ se ka dɔgɔ i senw ma i bɛ se ka dɔgɔ i ɲɛw ma i bɛ se ka dɔgɔ i tulo ma n'i se ka dɔgɔ i yɛrɛ ma ninnu bɛ ala ka seerew de ye dɛ nin bɛɛ bɛna ɲɛfɔ lahara dɔn na وذلكم o de ظنكم الذي o de y'aw ka jigi ye ظننتم بربكم jigilajuguya min n'a y'o ta n'a mari ye أرداكم o de filɛ k'aw halaki dɛ a y'o jigijuguya min ta k'a fɔ ala tɛ nin bɛɛ kalama an k'a kɛ dɔrɔn nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ wa ala tɛ nin bɛɛ kalama dɛ ale b'a bɛɛ kalama فأصبحتم من الخاسرين o jigijuguya in de y'aw halaki wa o labanna maa tacinenw ye a kɛra maa bɔnɛnenw ye وإن يصبروا n'u sabalila فالنار مثوى لهم tasuma in de sigiyɔrɔ ye u ye dɛ وإن يستعتبوا ne ye jalaki ɲini kɛ فما هم من u tɛ المعتبين jalaki mɔgɔ ye dɛ min ka di jugumankɛla ye k'a jalaki k'a bila ka jalaki k'a bila o de ka di jugumankɛla ye dɛ kana sen fila dɛ n'i y'a sen fila n bɛ ko jira i la o ka di baarajugukɛla ye dɛ ka jalaki k'a bila o ka di jugumankɛla ye wa ala ko lahara dɔn na o tɛ yen dɛ ni jugumankɛla u y'a ɲini cogo o cogo ko k'u jalaki k'u bila u tɛ jalaki k'u bila dɛ وقيضنا لهم قرناء ala ko an ye tɔnɲɛjugu de kɔlɔ u ye فزينوا لهم ما بين o أيديهم de ye masirili kɛ u ye fɛn na mun b'u ɲɛkɔrɔla la وما ani خلفهم mun b'u kɔfɛ u ka lahara k'o tiɲɛ u bolo o ka diɲɛ k'o masiri u ye n'o ye sɛtanɛjugu ni ye taamajugu ye وحق عليهم القول alakili kuma wajibira u kan في jamaw na قد خلت من mun kɔnna قبلهم من ka k'o الجن ɲɛ والإنس mun kɔnna ka k'o ɲɛ kabini jinɛ na ani adamadenw إنهم كانوا خاسرين olu kɛra maa tacinɛw ye o kɛra maa bɔnɛnɛw ye وقال الذين mɔgɔ كفروا ko mun kafira لا la تسمعوا لهذا a القرآن kana lamɛnni kɛ nin kuranɛ ye dɛ والغوا فيه a ka mankan ci a la لعلكم a dɔw تغلبون la a na sebaaya sɔrɔ dɛ makan kafiri ye nin de fɔ wala ciden bɛ kuranɛ kalan k'u ka wo ci a ta kana mɛn wa hali sisan kafiriw bɛ ten koyi hali sisan musirikiw bɛ ten ni ala kɔfɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na wala ni kalan bɛ kɛ wala wajibi o bɛ na ɲɛnajɛ dɔ bɔ o kɛrɛfɛ walasa wajibi kana mɛn walasa kalan kana mɛn ne y'i ka arajo bila wajibi la kalan na dɔ bɛna a ta bila dɔnkili la k'o kan yɛlɛ sanfɛ arajo t'i kelen bolo arajo t'i kelen bolo i tɛ taa lamɛn i ka so i tɛ don i ka bon kɔnɔ i ɲinɛ i kelen arajo bɛ kelen de bolo a bɛna taa dayɛlɛ k'a bila dan na nin hakilila kafiri bɛɛ hakili kelen mushriki bɛɛ hakili kelen ala kelen bato a si t'a fɛ u t'a fɛ a ka ɲɛfɔ yɛrɛ a bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ o tɛ gɛrɛ yen nɔ a bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ o tɛ gɛrɛ yen nɔ o ko de ko ni ala ta in bɛ fɔ ni kuranɛ bɛ kalan a ye mankan ci a la فلنذيقن الذين كفروا a dɔw la aw na san sɔrɔ ala kɔ wa fo an ka mɔgɔw nɛnɛ
مؤمن كافر عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي والله فانكو صرفين لجومنا كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار كادو على الجغو سرا ويتسمن هنا لهم فيها دار الخلد وتسمن دبوية دومي دوية جزاء ويسرائي بما كانوا بآياتنا يجهدون وقال الذين كفروا من كافر ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس ما فلا فلا ميان فيلي كمن جينني هذا مدلنا هذا مدل فلا ميالا سوسو دامنه أنا جينا فلا ميالا سوسو دامنه قولوا جيراننا ده نجعلوا ما تحت أقدامنا قولوا كأن سنتين تأكورا ليكون من الأسفلين قولوا كأن دعوانا مغوية تبو تسمع كلايا أمولو شوران سينكورا قولوا كدواني تسمع كلايا كورا ويه أوا أنفع دما ديم فلا ميا ما فادا منه قابلا وني بليسا قولوا ده على سوسو دامنه bafo ko alama yiku jiranna anko shora ankoro jarma so worobla ko bille be nyaw ankoro wanunde babe dugumana na de ayo be yoro farun tasma dugumana de ka fari katima safela ka innal ladina qalu rabbuna allah mamnu ka maride alay thumma istaqamu ko fe nut lena ka ala kalem batu alayhimul malaikatu malako be jigo lukan sayak mana alla takhafu kafo kana sra wala tahzanu akana duskun kam wa abshiru aysawa bil jannati allati kuntum tu'adun bellado mane mogami ni tawhidi bila ala kalem batu ibodela awani sayasarima sewa malako de bena kana inyali ki sewa kafo kana sra ikana jore bete wonen ko fe jugumanti sorode nanu awliyaukum fil hayatid dunya awde aw bisibaye jinyani mayna wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi fembela jile mawye aljana kono femfe nani mo kanunde wa lakum fiha ma tad'un wa fembela jile mawye aljana kono abona femfe wole nuzulan min ghafur wa yafanani ani bonya kabo ya fa masayro من هنا مساء ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ما سيكك ما ماي كتم ماكا ما مي ولا لك كتالا ما ده ما من قالك كلن كبتو ما تني بود وعمل صالحا نا تغير بارج مانك وقال إنني من المسلمين نكو نير قلباي نير دي علما جرس لامي ولا تستوي الحسنة نيمان تكني أنا جوما ادفع بالتي كني كني فني كني ده من جوما فنسكو كلانتنا ما من جوما كلا كني مان كلا كنا جوما سراني جوما ينه جوما سراني جوما فإذا الذي بينك وبينه عداوة إبات رجوع يبلغ بيني مامي كأنه ولي أبيك إن في بسبا يترد من لما أبيك جوما كلا أبيك جوما كاي أبيك إنني أبيك دو كاي أبيك دويا أبيك بونيا ألبا أو أبينا جويا إن دبلة وما يلقى إلا الذين صبروا فما ستني جوين بيننا فممن سبلنا وما يلقى إلا ذو حظ عظيم ما ستني جوين بيننا فني يربطنا على كا أنفروا لكنا نقرنا جودي بيتسنينا وإما يزغنك من الشيء وإما ينزغنك من الشيطان النزغ إما أن لا شلباية إلا شدو كم الشيطاننا فاستعذ بالله إكوت تغيني كني عليه إنه هو السميع العليم عليه مني مساي عليه دوني مساي ني شيطان كابيسو كيدو كوجو كلا أفا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ني شيطان إلا فنو كيدمي كنا فنو ده كنا سو دمي ما كنا سو كلمة مقام بيلا سو كيدو كللا وتي نية ده ويجو ده كنا سو نيما أما سو نيما جوكو ده نيه فغاريا ده نيه فصليا ده إيدو على فدري إفلا وبيدو يا تانو كنا سو نيما وفلا شيطان ده هل نيتريدو تري نمانته مقام بيلا سو كيدو كللا تري نمانته نيه يا كي بينا فنو شيطان ده بدو إلى يبي فنو نيه شيطان بكا دو إلى بكا فنو أفا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شيطان بيرو جاينا يبي لافيا كده صلى الله عليه وسلم دول الله سجله أكا سبب فلا وبكللا وبفوق نيفه وكجا كده يرولا كده يمولا ما كان بوجنا ميكه وبكا فرن يوم كنا كله فا كان بسا بيقوللا كجبلي بكا كرفا بكا ما جوفو يوم كده كو نيمه كما دو
ni cey ya kunu ne fle chugo mina na yo fodro aka funi beba do ka wa yomuye ko fle chugo mina sanna ka auzu billahi minash shaitanir rajim ka bana ka funu beba shaitan do ne do o chedo cey wulata kati gerala ka fa auzu billahi minash shaitanir rajim ako ma yara pare benawa ni matte me ka bogoro pare benawa aka funu jugo ka tafe ni fulle lo doro ni sigle lo ida ni jole lo isidi do be bo fununa ngari funune ndale lo iwla ka sigi do faralaka iwla ka jo do faralaka ibori nona awaju ga ka tafe tasuma nabe wuli sambe doro abe fangane to ni tasuma be jigi doro abe ka sale ora ni jole fununa kana boy nona de isi do be ka fununa afa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ikasi do be ka fununa no manye ida no manya wuli kata sarjita ni sarjita doro funu be bampeu ga dale fununa e wulla ka sigi e sigle wulla ka jo awa ite lafiya tukunda wa ala konni la sulibai la su kamne shaitanana ika tangani kenala ala de meni masay ala de doni masay min ayati al-lailu wan-naru ala ko shube wala ka kaba ko lela le fanan yala ka kaba ko shubeta lebina lebta shubina ne kaba ko bay washamsu anet lekze wal-qamaru ane kalo la tasjudu lish-shamsi akana sujudu betleye wala lil-qamari akana sujudu wasjudu bekalo lillahi alladhi ay sujudi alaye khalaqahunna alamiye dunu belajilen dande kuntum iyyahu ta'budun no to nabe batuke ala kelena de ni ala ka damfe de ora damfe ti batu de damba ga de be batu mi yedani ke dani sarade batu ye fa in istakbaru nganu yu yere bonya alladhina 'inda rabbika malika munum be mari yoro yusabbihuna lahu ulu be senani ke alaye bil-layli sufe wan-nahari wa hum la yasamun ulu tene ge bode wa min ayatihi ulu la ka kaba kola innaka taral arda ebe du kulo ye khashi'atan ajale fa idha anzalna 'alayha al-ma'a na jiji du kulo ka gaba abe lama wa rabati abe korota innal ladhi ahya masam ye du kulo nyina yuhyi me al-mauta o ye safro nyina me bayere ale ala ala kulli shay'in qadir seba do te bela jelenka innal ladhina mamunu yulhiduna fi ayatina be dantame ke anga kaba kola la yakhfawna 'alayna utte do amade afaman yulqa fi an-nar yalla mamin be tero tasmana khayru o de kaf sawa man ya'ti ade yawma man min be yawm dana al-qiyamah baye lara dona o de kaf sade i'malu ma ay shi'tum fenke mi yauja innahu bima ta'maluna wala basir yele baye ni fenye abe min bara ni fama ko min kari yoke kana keda ha ni yake ko ba ko fene innal ladhina kafaru mamnu kafirana bidhikri ni ko foli lamma ja'ahum mamina ni ko foli nanu mano qur'ana wa innahu lakitabun 'aziz wa qur'ana ye kitabu balide la ya'tihi al-batil bataratina qur'ana ma min bayni aje yadayhi qur'ana la wala min bataratina khalfihi ako fene qur'ana jigiro shaytan tisika gerene qur'ana be jigiro qur'ana kala yoro chidenka ai jina shaytan tisika suroye sunya ye kuma ta hada arbade satanama tanzilun abe jigi chiden kelende de skuna akele ba me akele ba famia jina shaytanu kagere kubira domi ana ko sonya kata afo tileli kelawi ai qur'ana jigi yoro ma tisaka gere yenno tanzilun jigi fendo min hakimin hamid abo ko do masayro mi tanu masaye ma yuqalu laka foite foye chidenya ya ma qad qila wa min lahum yolan fora chiden folo ye min ka qablika konya de ani be ka chiden do susuma yika mo bala ka do ya ma min kila bala ka kuma jigu min fima sabala ko ama fi kelema de feve be fuye abe nyogon fora chiden folo ye de inna rabbaka imari ladu ya maghfiratin patigido wa dhu iqabin alim jagata tigido jagata dibine ولو جعلناه قرآنا notuye awa ke kalanfenye qur'ana ke kalanfenye ka ke franfikanye لقالوا arabu kunafo لولا فصلت آياته ko munana da kuriya ma franfasiya sabu franfikani ki ba bayle me kata arabu kana a gele bala ne qur'ana kunana franfikana arabu kunte sonne ba fuka kuma ma ke kuma jelewye ma franfasiya أعجمي yalla franfikan وعربي ani arabu che olu be nyogo soro chogodi a chide yire arabu ye ngale ka kuma mi fonyo e franfikanye
فافو أنت نفهم قل هو للذين آمنوا ولكفو ni qur'ana be mogoye mawnu limaniyara هدى kanado وشفاء ani fura والذين لا mawnu يؤمنون talimaniya في آذانهم وقر gerena de bolut lola de وهم عليهم عمى awa qur'ana fiyene do kabu mane mawnu talimaniya kafiru mushriku ha munafiqu u fiyene do kabu qur'ana be kamin fota do uta famiya fanane أولئك ينادون من مكان olu paling bala ka wele yoro de la yoro min ka jande ma min ka sirla ni ya wele abame en kama min yoro ka jayla ni yo wele o to mere olu yoro ka jande ولقد آتينا موسى الكتاب nyare la nye kitabu di Musa ma فاختلف فيه ko nya kerala ولولا كلمة na to ni da kunya de make سبقت من ko kona ربك kabi mariro لقضي kiri kona بينهم ke uni nyo je kamni jena de gala e mi fore kiri be bilala ka lara de ko no de no kunte ala kuma kiri tiga kamni jena yande kiyati ka kiya kuma dama galon tigi ka galon kuma dama وإنهم لفي شك منه ولو كل ما شيء دلا قرآن كوينا سكا جل من عمل صالحا نما مي بارج مكه فلنفسه بي يره ومن أساء نما مي بارج كاجويا إكا إتا تور بيره كنا وما ربك بظلام للعبيد تجوني كلاي جونيره إليه يرد علم الساعة القيامة ودوني وبيسكي كتالا دي مدي ما تفندو قيامة كبرلا دي أبي جواتي جمع هاي ودوني بألا دي بولو وما تخرج من ثمرات يريدين كنا شتاو من أمنا أكمامها فراكنا وما تحمل من أنثى مسوسيتة كنوتا ولا تضع أو مسوسيتة جيجي إلا بعلمه فراكني على كالدنيا دي ففي كنوتا على با كلمة ففي جيجينا على باب كلمة دي ويوم ينادي دومنا نلابو ولي أين شركائي على با فون جنيهم بمي قالوا بافو آذناك على أني لا دنيا ما منا من شهيد sere tanna de an kono ko yeje nyandi ma kanto nyana nga sere tala de dangre tala de anya ke an kun fede amma do ko je nyanti la de an kun ma do le وضل عنهم ما كانوا يدعون wa febe tununa kabuma ukum be febe wole ka ko nyana de nyana ko be febe wole ha ko li ala flano ye ko ala de beno ye ko li ala teruye ko li wali juye abebe tunu kabima وظنوا ashite yere ba dangane o dona من محيص ko kisite uyede ko mako nya ma ni mi yere kanta ko nyana bo no yere maye ko nyane bo yoro la mako ma sawa ha kam do yoro la de uyere ba dom cho ko lu te kisita sama ha ki nege ha ko ni saraka ba ko bana ko aljana dondo ha non karamo ka sai ko ni dono na ka ba abala de mene kungo siti dalatu karamo yere ba benye na bo hakli siglen tana uta chogoina brasi folola karamo maye akachi maye brasi fulana nana karamo maye akachi maye ala ko ni yoroina uyire be danganiya ko tekisi ha wa be fole le fle yeni da ni bi sagi ko jona da misqalati zarra mene ni hake karamo ko tata itala ika kungula mene hake atata mashiku ni be doke de ha ngana kanunu ni mana kanunu wolu botlo la de baro kawndo kuma nan ki fodo sebe kante nya kuma wuta da mene ni hake kara mo tse ka tay ka barala wala ko la radona umayyo febe ko be wole ka farala ka shi mayyo kam ni jena nya ko mula de ha shi be ka ko wole iyo ya dongale wa ha itu yo wala ko mamina numaye awa uyere ba dangane ko lu ko nun tekisire لا يسام الإنسان هذا ما دين كونين تنجي بو دعاء الخير هذا ولا ليلا ده هذا ما ده هذا كده هذا ما ده هذا هم ده تفاولوا ها على نينديا نا يسرا أبي دورة جيني نا يسرا أبي دورة جيني هذا ما ده نتاتي ففوا ناسرا فوق كتا دبورا على كم بسوا
ha adamaden te nege bo hera walella ha ni dia kami be yala yala la ko fenti bolo ha kana sigi tabal la ko fenti bolo kana do bitigi la ko fenti bolo million chaman to la ko fenti bolo milliard bi to la hal be ko fenti bolo wa adamade cide ko hal ne ye sanu ko jiboli aye ko jibe boli ale de tokola ba salo ka salo aba solo ka kama koy anata tifade fo ta ta mane natafa fo bo na da mane dara bolat mom na sa aba no ta da mane te fa era walilla de imma sahu sharru wani toro ya toro fa ya'usu qanu abeke ma jigla tigelenye abeke ma jigi karlenye de ni toro ya da mane toro ka ba aji bisinga kar hada mane jigi kar mango koy ha bala fetri bana dokomante kungolo dimi ni kungolo dimi ya gosi yoro mina kaba o ya jigla bisere ha o yoro la abisinga sumaya aba dabo kumana abe kajara ko ni ale ta dabo to de ha asrande ma ko kelewa kele no bibla ya de ha bibla na ini do na jogo fe olu taraki to ya do na ni soroya olu taraki to ya ora yire be to ya de hada ma den jigi karimango de ni fitinya so do jigi bisinga kare ولئن أذقناه رحمة منا نايه هذا ما دين إننا هنا كبان يرلا بعد ضراء أورو كمان كفر نو كنيا سرب لا يقولن بافر هذا لي ني كاكاو ني نتدمي هذا ما دين بولن كوبانا جلونا فانتانيا جلونا أنا كنا فيسرو أبا فوكو قال لي كاكا قال لي كاكا وما أظن الساعة قائمة أبل لبان كموفو قال ما جري كل عربي جويره laba kala ire galon tigiya hare wone fale ha ciren ko mami hare wone mami nan sifa min kaji ko katima kono baraka nare wone ko faraka ba abana be jina ala ire ko ba fo ko lara ko ire te ciyeye wala ruja'tu ba fo hal ni tagra ila rabbi katim mari malara dona inna li 'indahu lal husna ko nyuma de beneye ala yoro la de ajana nyuma ko ala yale ke fentige nye kono kale keneya ka musanyuma ondale ma ka denyuma ondale ma ka na fulo chama dale ma ko ale ko kade ale wa ko nan tara lara ko ala be arjana dale ma yaje ala kan ni sonto yede ai ala kan ni sonte na fulo ye aka ni sonte de ye aka ni sonte musoye o ye ala katlali chogode ana ka jarbe chogo beni ka jarabe note ka fo ye nyuman soro nyana vita nyuman soro lahara o boy hakli la de wala nurabbi anna alladhina kafaru fanka mo kibarya mamnu no lu kafirera ni penya o yemi barajana wala nuziqannahum min adabin ghalid wallahi fanko lanene kamni jangatala min ka kumbale wa idha an'amna 'ala al-insani nanyenne make hada mademma a'rada abikanga ka yorojenye wana bi janibi no terede ada madenna la ya ke fentigie ha abisinda kerede jenge mogola ali ba iref sa mogoy ba kaman korota wode kacade ala bare ala bare fentigi hali ani munye demise ke nyogo fe ani ka kobe keleje akana fensro de na ya fensro ka ba ire korota woluma hali ya wole atare kayile makila jawa ai yi senteliade kartate de ibina karamina de nota kayile makila jawa ai bayre protila hatijete wode kacha hada madena de wa idha massahu sharru ngani toro ye hada madeni soro ka ba du'a'in 'arida beke weleli tigiye weleli kankane de ni ala ye fantanya se ala ka jomima ka banala sama ibasoro o beke ala wele ba badede watibe ala to badala watibe ala asigito ala awulito ala adato ala hana kama wulika framisa ala ate fura koy mene ala
ala ko to ti ba dala fiyo hada wadi nabi toro ko na hada wadi be fantanya ko watti be ba so misri tafa folola abi mir sele kelina fa ba tege ko la korotata abata abala wole ni na ye fenso ka ba awa bana koy ateye misri ko to iba alema kelemi ko misri sele kala ala wole la de iba na ka batterie na tara misri dala misri wole len ko abe vitesse de tak mo kana do kale do fo mo ba fo nte kare ka moli de ale do ke ana ke abita yoro fenena bi de atita yoro si abi boli ale mo glen ala ba hada waden don de na be banana ala tokoti bada na be fantanyana ala tokoti bada wati baba ne ala koyna ayo wati sera de ay to ngata sali ala tay ne ka gele ne ay to ngo bile sobela de ale ne bita jona nama ke sali wole baye abe safa folo ko nina wati be safa folo la ala ko kanni ale fen solo قل أرأيتم مدو ekafo ayan kibariya إن كان من عند الله natro ni qur'ana mi flani ko ni mbora ala de yoro ثم كفرتم به ko be no kafira nay من أضل majme flendo ممن هو في شقاق بعيد miro ka jande bi ka qur'ana galon tiya qur'ana dunya la ka kuma kande no sabat law edun na hera so ko di sa ite miri ni ko na yir halne kana darata ne madara ita inke madara ko galondo patara ke tie jomalo yara ni ko na ni ma famia o itlo madake ikala meneke ngai kana galondi kada ne ya galondi kana tara ke tie do imalo yara de kami jiya na bi malo ya wala hata ka jugo سنريهم آياتنا على كل زمين أجل لكل أنك كبكولا في الآفاق وفي أنفسهم ويرلا أبنا جل لكل ويركونا حتى يتبين لهم أنه الحق القرآن يجيء القرآن بكم مفوه أمبا دلو جيا ويه كم نجينا ويره كايه كتير وبايه قرآن يمين فوق الوتارا وبايه ويره لفنا نيسرا كيره لجة يبي كبكو يده يبي واجو ما يره لجة يفتني دينا دونغو دو دوني بي فريقا تبوا كلا فوق تيدفع يدفع لهم كفه دونغو دو دوني بي بولا تبوا كلا في بكرة في بتادسة ngoro labi ibi wo kala mawa desra bide ibi wo kala mawa ngoro wayara bide ibi wo kala mawa ni sigra kamiri kaba ko chama bi yere tade nye flene jume be yelike yeli ye munye kloy meni ye jume ye nu abe kasa soro yoro jume be kasa inta ne femi ka kala abo sumaya min mana sumaya abo kalaya ale bi ye boda wane ale de be kuma be bomi ni be dumuni ke iba ke dakle fe ni be jimi iba do dakle fe nganu be bo dumuni nogo be ta fan kele fe ji nogo fana be ta fan kele fe o bo fa on tekele jonde yutla machine be ka dumuni dila ka laje min kanyi farikoloma no be do fara buka o bo bla kataye min be do fara koloka ko bla kata farikono min be do fara min ka ko lata aton nogo ko sama ko fara nyonga ka obla adama sralla no ma bo ina kenaya ibi saw nogo min be fara nyonga abo kuma yere mana temaka o ya adama banaye kan nogoy be fara ñogon kan ka be bla dama sa wa kaba ko ba yere la de hadama de ni sigra ki yere kun laje ina do ka fo
ala ye ko ki yede أولم يكف بربك eno tani shila bo ibika mun wala fara kafara alaka wolu joro jme menina ute nyedima ute trodima ute hakli dima ute kenya dima ute shidima ibitla ka alaka haketa ka doluma idus konfiena أولم يكف بربك yala ma wasawa ko imari أنه على كل شيء شهيد ale de sherebaye fembela jilenka ala wasara sherede ألا إنهم في مرية namuciye wolu kun me sigade la من لقاء ربهم umare ka benyana madala rako ina de ألا namuciye إنه بكل شيء مهيط ala la melek libaye ni fembela jelenya abe fembe kalama mama dogo be no nga ala ma dogo te ne